Aw bisimila don kibaru kan Kanta Media jasiraw kan Facebook, YouTube, TikTok ani anw bala kan lamɛn arajo Keleya ka Moti ana lamini na foli k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma. Moti cɛ muso denmisɛnnin mabɔkɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen folen don arajo Keleya ale sugantili la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Bangɔni ale ni Jalakɔrɔji ni ɲɔgɔn cɛ ka taa fo Safo fanfɛla la a sira baaraw olu nundon baara olu daminɛna. O de ye so minnu bɛ siradaw la k'olu ci ka bɔ yen. O baaraw kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la. AZEFO ale kɛra sababu ye minisiri fila bɔɲɔgɔnko ninnu ye tɛgɛnɔbila min ni kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la. Jamana 8 min jɛlen bɛ wari shefa la o jamana 8 ni Mali bɛ o la minisiri Alasani Jalo ale ye kunnafonidi min ni a bɛna tali kɛ sanni feere la ni jamana 8 ni ɲɔgɔn cɛ. An balimaw ninnu ye kunnafoni wɛrɛ bɛna ɲini ka fara kan minnu bɛna lase balimakɛ Abdulaye Kanta fɛ aw bisimila. Kunnafoni daminɛna Jalakɔrɔji ka bɔ Bangɔni na ni ka taa Jalakɔrɔji ka tɛmɛ ka taa Safo a sira baaraw olu tɛ ɲɛ baara minnu kɔ o ye so minnu bɛ siradaw la ni ka olu lawuli. O baaraw olu daminɛna anw fɛ Bamakɔ yan. Sera minnu sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin. Jalakɔrɔji sira ka na fo Bangɔni sira fara la. O dilanni baaraw kɔnɔ mɔgɔ minnu ka so bɛ o siradawolow la o cili baaraw daminɛna. Ka kɔn bi ɲɛ lasɔmini kɛra ka ɲɛsin o tigiw ma min b'a to u ka se yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ se ka u bilasira. 2020 fɛn fɛn b'a la ko u bɛ projet in kɔnɔna la a bɛ taa mɔgɔ 573 hakɛ la. Donc u ye baara bɔra kɛ u ka sow la n'a sɔrɔ a bɛ projet in kɔnɔna na a bɛɛ évaluera. Donc évaluation kɛlen donc a furu fana ɲɛna u ka PV signé k'a fɔ wari min kan ka d'u ma comme indemnisation o montant fɔr'u ɲɛna. An bɛ commune min na ko bi mɔgɔ hakɛ min sɔnna ka na PV signé a bɛ taa mɔgɔ 433 fana o bɛ traitement na pour le moment k'a ci. Donc an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ 460 kɔ olu bɛɛ pratiquement olu sɔnna wari min proposé o ye. Maintenant difficulté mun bɛ hali bi o ye maa 140 dɔɔni olu de bɛ yen n'olu ma ye fɔlɔ ministère des domaines et de l'habitat la. Donc an b'a ɲini u fɛ u ka taa u ka PV signé ka kan ni mun ye o bɛ se ka d'u ma sinon baara kɔni daminɛna sɔgɔmada in na kɔnɔni t'a la bilen. Sigida fɔlɔ k'i ɲɛma ka kɔrɔfɔ b'a yira ko caman kɛra yanni bi cɛ. Ani dutilakaw an kumana ani alimamiw ani denmisɛnninw ani kafo jɛkulu min kuma bɛ se ka don sira ni baara la ani olu bɛɛ kumana pour que baara nin bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔ. Ani bi ni o baara daminɛna an bɛ Ala fo k'Ala barikada. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen fana bila minnu ye baara ni faamuya yanni baara nin ka daminɛ dɔw ye baara ɲɛbilaw kɛ minnu ye baara ɲɛbila kɛ ka sira libéré yanni bidon cɛ an b'olu fo k'u walimadɔn. Bon minnu ma se ka fana yɔrɔ libéré yanni bidon cɛ an b'a ɲini u fana fɛ yɔrɔ ni u ka libéré yanni masini ka se u yɛrɛ ma. Ma bila sina mena yɛrɛ wa dɛ fo an ka ti bɔ hali zena n ko tiɲɛ tɛ mais bi sa ko nakɔ ne yɛrɛ ko n ka ko zeda sɛbɛ ko nin Ala ka zeda sɛbɛ bɛɛ. Sira baara ka nɔgɔya a baara kɛbagaw bolo ni waleya in bɛ bila o minɛn kɔnɔ. Baara kun yɛrɛ de nin ye c'est-à-dire il faut que ninnu ka yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ parce que mɔgɔw bɛ sira kan donc sira in an ye yɔrɔ dama de défini quoi a bɛ min wele tubabukan na emprise donc a kan ka bɛn mètre 30 de ma donc mètre 30 in donc a y'a sɔrɔ mɔgɔw ka so b'a kɔnɔ fɛn min ye réseau fana énergie ka poto b'a kɔnɔ chômage tuyau b'a kɔnɔ téléphone sotellement move ni SMTD ninnu olu bɛɛ ka minɛnw b'a kɔnɔ donc fo nin ka se ka ci ka bɔ yen nɔ fɔlɔ pour que mɔgɔw ka se ka u ka minnu bɛ yen nɔ réseau tigiw fana ka se k'u ka réseau ka taa n'a ye kɔfɛ quoi pour que baara ka se ka kɛ donc parce que ni nin ma kɛ baara tɛ se ka kɛ parce que entreprise bɛna jɔ baara tɛna kɛ donc min ye ni entreprise jɔra dun entreprise jɔra o ye mun ye c'est que entreprise ka baara minɛnw de bɛ jɔ.
jamana si ɲɛtaga tɛ sinsin fo k'a sɔrɔ a sirako ye ɲɛ sɔrɔ. O de la jamana ɲɛmɔgɔw mana hakilina minnu ta jamanadenw ka to u kɔ a tɛ foyi yira ni jamanadenw ka lafiya tɛ. Azefo ale kɛra sababu ye minisiri fila bɔɲɔgɔnko ninnu ye tɛgɛnɔbila sɛbɛn kɛ tɛgɛnɔbila sɛbɛn min ni a bɛna kɛ sababu ye bɛn ni keleya baaraɲɔgɔnya k'o sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. Nin tɛgɛnɔbila sɛbɛn a kɛra marabolo ɲɛma ale ka cakɛyɔrɔ la. Sira minnu sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye. Ka denmisɛnw dɛmɛ kalan na an'u ka baarako la o ye AGFO Amina dɔ ye. O de y'a to ani duguma kalanko minisiri o kɔfɛ ani kɛnyɛrɛye baara ni baara kalanko minisiri u y'u bolonɔ bila baaraɲɔgɔnya bɛnkan sɛbɛnna minisiri ɲɛmɔgɔ ale ka cakɛda la. Fɛn fɛn ye numérique ko ye n'a bɛ fɔ o ma ordinateur ou bien internet baaraw a dabɔkun ye pour que ka jamanadenw maliyɛnw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka se ka o fɛn ninnu sɔrɔ internetu sɔrɔ u ka se ka machine mafɛnw dɔn u ka se ka baara kɛ n'u ye. Bon n'i y'a lajɛ AGFO bɛ fɛ k'o waleya mun kɛ an y'a laɲini ka yɛlɛma don AGFO yɛrɛ ka baara kɛ cogoya la ka so jɔ ka équiper ka panneau solaire k'a la ka autonomie énergétique d'a ma ka sɔrɔ ka machine ɲɛnamaw bila a kɔnɔ machine minnu ka AGFO bɛ ka machine minnu développer bi école la a machine kelenw de bɛ taa i mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ se k'a fɔ k'an ka machine bɛ hali tubabuw ta yɔrɔ dɔɔni parce que dernière génération de don a dabɔkun ye o yɛrɛ de o de AGFO ka laɲini ye. An ka ministère avantage kelen bɛ yen nɔ an bɛ région bɛɛ la an ka structure rattachée aux régions caman na centre de reconversion ani centre de formation informatique b'an bolo déjà donc an bɛna jateminɛ n'a tɛ yɔrɔ min na n'an bɛ se ka dɔw jɔ ani AGFO walima ka dɔw rénover ka minɛnw k'a la AGFO bɛna ordinateur di denmisɛnninw na jeune ba kelen donc ka taa 19 régions in bɛɛ kɔnɔna la ani Bamako kɔnɔna la olu de bɛna sugandi kɛrɛnkɛrɛnya la u ni ANP min bɛ se o baara in na kosɛbɛ olu de bɛna o kɛ donc vraiment an saba an de bɛna nin projet in porter ɲɔgɔn fɛ. AGFO ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ k'a ka di ale ye ani minisiriso fila in u ka baaraɲɔgɔnya ka to sen na a kɛnɛ kan minisiri caman tun bɛ yen. IMOA jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa sanni feere sariyaw olu bɛ se ka labato cogo min na minisiri Musa Alassane Jalo ale ye kunnafoni di ni ka sanga o ma o seereya olu filɛ nin. Ni lajɛ min daminɛlen filɛ nin a kun ye kunnafoni ni faamuyali sɔrɔli ye sanni feere cogoyaw kan IMOA jamanaw kɔnɔ. An ka jamana 8 min farama ɲɔgɔn kan n'a bɛ wele ko IMOA o jamanaw bɛɛ bɛnna sariya dɔw de kan sariya minnu kan ka sanni feerew olu kɔlɔsi o sanni feere bɛ kɔlɔsi ni sira caman ye a sira dɔ ye min ye ni bɛn kɛra sɔngɔ min kan o ka bɔ a cogo la ni sɔngɔ min fɔra fana ko o ka sigi a damana o ka sigi a damana n'a fɔra sɔngɔ min fana ka to a yɛrɛ ma o ka to a yɛrɛ ma donc o bɛɛ sariya de ye min bɛ taa an ka jamanaw kɔnɔ baara kan ka kɛ ni sariya min ye. Sanni feere sariyaw dɔnni ani u matarafali bɛ kɛ sababu ye ka na ni lafiyada caman de ye jamanadenw ma. Donc an y'a ye jamanaw tɛ se ka yiriwa ka taa ɲɛ n'i ma o sariyaw bato n'o ma bato o bɛna kɛ sababu ye min bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔdenw ma o de bɛna ni a bɛ fɔ min ma ko diɲɛ gɛlɛya ani sugu gɛlɛya o de bɛna n'o ye o de y'a to sariya minnu tara o ye k'a fɔ sina min bɛ jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ sina min bɛ usine-tigiw ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛla b'anw fɛ sina minnu bɛ aw cɛ o ka se ka kɛ tilennenya kɔnɔ ani ladiriya kɔnɔ min b'a to sɔngɔ minnu bɛ fɔ o bɛ kɛ sɔngɔ ye min bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw ka lafiya n'u ka hɛrɛ kɔnɔna na. Lajɛ in kuntala ye tile 3 ye a sen fɛ walawalali caman bɛna kɛ sanni feere sariya ninnu kan IMOA jamana kɔnɔ. Mali denmisɛnw bɛ Buguni nin wagatinin na mun ni a bɛna kɛ sababu ye farikolo ɲɛnajɛw a bolofaraw caman o bɛna kɛ nin denmisɛnninnaka ninnu fɛ minnu n'u bɔra Mali fan caman na ni ka se Buguni sira minnu sɔrɔla ka bɔ yen olu filɛ nin ye. Pour que e de ka a yira k'a fɔ vraiment i bɛ se ka ko wasalenba yɛrɛ kɛ. Filanan fɛnɛ min ye fɛnɛ aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bonya harama ani bɛn o ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ. A ka dɔn k'a fɔ ko Mali ni a bɛ fɛngɛ baara min na
o ye o sinsibere filanan dɔ fɛnɛ ye sabanan ye min ye o ye teriya a bɛna teriya min sabati ani ɲɔgɔn cɛ bari teriya in ye fɛn belebeleba de badenya teri do pour que min bɛɛ bɔra Mali fan o fan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ni nin fɛn bɛ ban yɔrɔ o yɔrɔ a ka kɛ i ko famille kelen c'est à dire denbaya kelen belebele ye mun ye jamana ɲɛmaa ye danaya ta ka da an kan k'a b'a fɛ an yɛrɛ ka san wɛrɛ ta in yɛrɛ organiser Buguni yan n'o ye Mali biennale artistique et culturelle donc Mali région 19 ani lycée Bamako a bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ba ni minnu cɛ yan Buguni san wɛrɛ ni Ala jɛra n'a ye. Kalanbulon sigira an fɛ Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnna Dunanjigibo Salam kɔnɔna na kalanbulon min ni a bɛ tali kɛ an balakaw ani musomisɛnninw olu ka baarako o bɛ se ka sabati cogo min na sera minnu sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan olu filɛ nin ye. Muso tɔn jɛkulu ɲɛmaa 60 musomani mɔgɔ 2000 ani jate ni masimafɛnw kalanso 25 de bɛna projet Rezeko ka nin baaradege kalan in sɔrɔ min baaraw bɛna waleya SVN cakɛda fɛ. Taabolo caman bɛ yen olu bɛ dankari musomaninw ka kalan ɲɛtaa la ka kalan dusu don u kɔnɔ ka ɲɛsin siyansi ma nafa min b'o la k'o dɔn bɛɛ lajɛlen k'o dɔn gouvernement sira fɛ sigidaw kɔnɔna na duw kɔnɔna na min bɛ se ka to an bɛ se ka o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen wuli bɛ se ka to u ka ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogo min a bɛna kɛ faaba dama dama la Bamakɔ Kayi Segu Sikaso Kulukɔrɔ ka fara muso ni den ani denbaya koɲɛw ɲɛnabɔli minisiriso kan projet in bɛna waleya ni farajɛla ka keleya tɔnba Union Européenne ani Pays-Bas jamanaw ka bolodi ɲɔgɔnma de kɔnɔ. Projet in bi kɛ ka ɲɛsin musomaninw fɔlɔ walasa k'u ɲɛmaki k'u labɛn ka kɛ an ka kalansira dɔw kan i n'a fɔ kalaninjɛ n'o an bɛ se k'a fɔ ko siyansi ani jatebɔw n'o ye mathématique b'o la ka taa se ko kuraw diɲɛ bi ka taga bolo kura minnu kan ɲɛnamaya yɛrɛ ɲɛtaga kɔnɔna na donc o ko kura ninnu ɲɛ sɔrɔli k'a ɲɛɲini k'u ɲɛsin ka kɛ olu kow ɲɛɲini ma ani muso minnu fɛnɛ n'u ma taa ekɔli la ou bien u bɔra ekɔli la ka se k'olu kɔkɔrɔma don u bɛ se ka dɔ k'u yɛrɛ cogo min na boloyɛlɛma baara kɔnɔna na ministère de la promotion de la femme fɛnɛ ani éducation n'an ka kalanso minisiriso ani minisiriso min fɛnɛ ɲɛsinnen don bololabaaraw yiriwali ma ani baarakow kunkanko ma ani an ka minisiriso min fɛnɛ ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛw cɛmancɛ kow ɲɛnabɔli ma donc olu bɛɛ de sen bi don a la. Projet Rezeko ka nin baaradege kalan in bɛna lawaleya san 3 kɔnɔ sefa wari miliyari 3 de bɛna don a musakaw da fɛ u ka fɔ la. Jɛkulu minnu ɲɛsinnen bɛ tungarankew olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma kalanbulon sigira olu kunna kalanbulon min bɛ kɛ sababu ye tungarankew u bɛ Mali la u bɛ tunga la u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na a kalanbulon in kɛnɛ kan sira minnu sɔrɔla ka bɔ yen olu filɛ nin ye. Wiwordu ni wildafu farala ɲɔgɔn kan ka dɔnniya dafa kalan kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu bɛ baara kɛ taamadenw ka lahalayaw kan a kun de ye yaasa u ka faamuyali ka bonya gouvernement ye sariya kisɛ minnu bila sen kan tungalataga kɛ ko ɲuman okumu kɔnɔ o koɲɛw la. Taamaden mana bɔ kɔ kan o taamaden bɛ Mali kɔnɔ o u kan ka minɛ cogo min na k'u lakana cogo min na k'u ka hakɛw sabati cogo min na o jɛkuluw n'a baarakɛyɔrɔ bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan na ka kuma fɛɛrɛ minnu sigira sen kan yaasa u ka se ka taamaden ninnu dɛmɛ n'a y'a sɔrɔ min ka hakɛ darakira o ka hakɛw bɛ se ka sabati cogo min na. Ni lakɔkɔli naɲini de ye mɔgɔ o mɔgɔ sen bɛ taamadenw ka hakɛw tɔbɔtɔ ko ɲuman baaraw la Mali kɔnɔ u ka se k'a dɔn fɛɛrɛ minnu sigira sen kan u matarafa cogoyaw ni u waleya cogow hakili damadɔ kɔnɔ baara bɛna boli fɛn caman kan. Staff ye projet mun bɛ ka lawaleya Mali kɔnɔ a bɛ ka lawaleya Burkina jamana kɔnɔ Benin Côte d'Ivoire ani Togo projet do min ka laɲini ye ka taamadenw tɔbɔtɔ u ka tagama sira kan
ni ka baarakɛla minnu bɛ intervenu a domaine kɔnɔna la ka baara ɲɔgɔnya sinsin ani ɲɔgɔn cɛ ni baarakɛminɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dili an ma laɲini ye ka mɔgɔ 40 de lakɔgɔ gafe kan gafe mun n'a bɛ fɔ a ma ko mécanisme de référencement national n'o ye POSO ye ale gafe in est circuit kɔnɔ depuis 2021 a ka kan lakɔgɔli ka kuraya gouvernement ka cakɛda min bɛ baara kɛ taamadenw ka lahalayaw kan ani ka se jɛkulu fɛn fɛn bɛ baara kɛ a ko kan u mɔgɔ 40 de ye ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa k'u ŋaniya kɛ kelen ye taamadenw bɛ se ka taama kɛ lafiya kɔnɔ cogoya min na u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ka sɔrɔ u ma kɔlɔlɔ sɔrɔ sigi bɛ to sen na fo tile 3 u kɔkɔrɔ donbaga ye Union Européenne ye falajɛlaka kiliyatɔnba Mali kunnafonidilaw ka jɛkuluba kɛrɛnkɛrɛnna minnu bɛ kunnafoni ɲinini k'a lase ninnu ye kunnafonidi kɛ kunnafonidi min ni a bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dan o bɛna kɛ kunnafonidilaw u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn dan sen fɛ maa minnu mana nin yɔrɔ sɔrɔ u na lajɛlifɛn ni ka di a ma kɔfɔlen ma a kunnafonidi kɛnɛ kan sera minnu sɔrɔla ka bɔ yen olu filɛ nin ye kunnafoni lajɛ in sigikun kun ye ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye Lujurɛm bɛ su min laɲɛnamaya san o san ni ɲinanta bɛ kɛ o tako duruna ye Lujurɛm yɛrɛ ye Mali kunnafoni ɲininaw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkulu ye su in bɛ kolatigɛ ni jɔnjɔn dɔw dili ye kunnafonidilaw ma tele ni arajo taw sɛbɛnni kɛbaw ni bɔlɔlɔsira kana taw fo ka se maaw ma minnu cɛsirilen don kosɛbɛ kunnafoniko baaraw la an ka jamana kɔnɔ donc a tako duruna in falen beleleman k'a la baara taabolo kɔni kɛra i b'a fɔ ko san tɔw ta bɛ kɛ cogo min na n'o ye nin kɛnɛ in kɔnɔna na an bɛna jɔnjɔn ta ka di journalistw ma n'u sera ka tɔw da i n'a fɔ concours dɔ senfɛ donc o ye fɔlɔ ye filanan fana ye min ye donc trophée bɛ di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ye u ka journalistw bila condition ɲɛnama na n'o ye ka sara d'u ma ka u assurer n'o ye INPC ani AMO ye o mɔgɔw bɛ taa mɔgɔ 6 bɔ ɲɔgɔn kɔ o ye région fana kɔnɔna na région kulu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan donc mɔgɔ min kɛra premier ye jiri ka baara kɔnɔna na donc jɔnjɔn fana bɛ ta ka d'o ma n'o ye an ka patron de presse ye nin baara in daminɛ ni sisan cɛ vraiment a nɔ caman yera n'o ye Lujurɛm impact ye i ko journaliste i ko sara i ko couverture sociale mais i ko baarakɛminɛn fana donc ni Lujurɛm senfɛ an bɛ baarakɛminɛn caman di mɔgɔw ma parce que san o san mɔgɔ 4 mɔgɔ 8 ka taa mɔgɔ 12 la san n'a cogoyaw de don donc an bɛ baarakɛminɛn dɔw ta ka di mɔgɔw ma ani o tɛmɛlen fana kɔfɛ an bɛ bourse d'études fana di n'o ye ka occasion di journalistes ma u ka se ka taa kalan kɛ ka sɔrɔ u ma wariba bɔ o kɔnɔna ɲinɛ bourse 30 de bɛna di ni université 2 ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ taa fara bourse 40 min kun dilen don ka kɔrɔ donc o bɛ t'i jɔ bourse 70 de la ordinateur dilen fana n'o ye baarakɛminɛn ye donc o bɛ t'i jɔ 29 de la ɲinanta ɲɔgɔnda kɛra kumasi min ka o de ye ko kiriko jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye bɛn ni kelenya sabatili la ani kunnafoni ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kunnafoni ka kɛ sababu ye ka se ka manifinw bilasira la nuit de Lujurɛm jumadon do hôtel Millennium kɔnɔ AC 2000 la juillet kalo tile 24 natɔ san 2026 AES jamana 3 Mali Burkina Niger ninnu ye laɲini kɛ laɲini min bɛ kɛ sababu ye san 2032 n'o ye san 2032 o Coupe d'Afrique o bɛ se ka na ni jamana 3 la cogo min na a laɲini a kɛra ni jamana 3 o fɛ nka kunnafoni y'a jira k'a fɔ jamana wɛrɛ bɛ ni 2030 ale Coupe d'Afrique ale nɔfɛ nka ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna don na min ye an ka jamana 3 Mali Niger Burkina olu kɔni ye laɲini kɛ san 2032 a Coupe d'Afrique a bɛ se ka taa ni jamana 3 ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na i n'a fɔ a misala surunna Coupe du Monde min ni a banna ale tanna jamana 3 ani ɲɔgɔn cɛ sera minnu sɔrɔla ka bɔ an cɛkɛɲɔgɔn olu ye wɔlɔwɔlɔli kɛ an ka jɛni ka olu ka wɔlɔwɔlɔli lamɛn san 2032 ale Coupe d'Afrique min na a laɲini kɛra AES jamana 3 fɛ. Coupe d'Afrique des Nations 2032, oui. Ouais. À candidature ou d'Amle Nakaban, kunnafoni Tchounabu Tasma, les pays de l'AES, Mali, Burkina, Niger,
k'u ye candidat ye pour que ka CAN 2032 k'o organiser Abou Tassouma a kuma sɛbɛntiyara fédération malienne ka communiqué fɛ a ka bɔlɔlɔw la wa an yɛrɛ ye kumaw sɔrɔ a la Abu tiɲɛ ye nin ko in ye Mali Burkina Niger k'u bɛ fɛ ka CAN 2032 CAN kɔrɔba de ko don dɛ k'o organiser Mali kɔnɔ Burkina kɔnɔ ani Niger kɔnɔ tiɲɛ don dɛ. Oui, Baba Sissouma tiɲɛ don sabula min ye déclaration kɛra voilà donc a yirala k'a fɔ min ye fédération i y'a fɔ Alliance des États du Sahel n'o ye AES ye a fédération football ɲɛma saba voilà fédération malienne de football n'o ɲɛmaaba ye Maazou Baba Cissé fédération burkinabé de football n'o ɲɛmaaba Umaru Sawadogo oui colonel major Umaru Sawadogo voilà ni fédération nigérienne de football Isiaka Adamu Baba nous kɔni jɛra ka déclaration kɛ a kɛra min dimanche tɛmɛni juillet kalo tile 18 a kɛra l'Amérique jamana kan u ka duguba min bɛ wele ko New York n'o yɛrɛ États-Unis faaba ye Baba donc a kɛra min centre de travail senfɛ u ni Confédération africaine de football n'o ka fɔ o président ba Dr Patrice Motsepe u n'o de sigila Baba ni centre de travail senfɛ n'u ye déclaration commune kɛ ka intention yɛrɛ k'a fɔ ko CAN 2032 ko ni jamana fila jamana saba voilà ni jamana saba ko binu kambo à la benin kama alors Abou Tassouma yani uni Patrice Motsepe kuma le 18 Abou ya soro minye jamana saba Mali Burkina Niger a ministre en charge des sports ulu ye ko keni ko la ka beaka ka laisser fédération président ma ku ka CAN organisation yini donc c'est le politique qui a demandé wa o kuna foni fana saradala mi ye jamana ɲɛma saba in Mali Niger Burkina u jamana ɲɛma saba fana ka hakilina don n'o jiginna ministre fɛ yen ministre ka sɔrɔ k'a se fédération ma sabu jamana ɲɛmɔgɔw tɛ se ka CAN organisation ɲini ministre en charge des sports tɛ se k'a ɲini a ɲinibaga o ye fédération de football de ye olu de ye CAF ni FIFA ka point focal ye Abou Tassouma donc ko kɛcogo filɛ nin ye donc il y a déjà la volonté politique donc ni jamana saba y'a ɲini ka CAN 2032 Abou Koke. Voilà. Donc o ye laɲini belebeleba ye. OK. Voilà. Donc Baba an y'a fɔ cogo min na min ye ni fédération de football président saba kɛrɛfɛ sa min ye cɛ belebele tun bɛ yen nɔ colonel major Djibrila Ima Hamidou membre de la conseil de FIFA do en même temps ni waati na fédération nigérienne de football au président d'honneur do. Donc Baba la jɛra yen n'o ye ɲɔgɔn ye belebeleba ye centre de travail avec le président de la Confédération africaine de football CAF Dr Patrice Motsepe donc Djibrila fana tun b'a kɛnɛ kan donc Baba en tout cas min ye i y'a fɔ cogo min na échange kɔni senfɛ sa min ye président de fédération saba in Mali Niger Burkina Faso u kɔni u y'a yira min ye CAF président ba la c'est à dire foroba ye cogo min b'u bolo CAN 2032 à la benin kama bon a bɛ sigi fɛn mun kan olu yɛrɛ ka yeta n'u ka faamuya la an'u ka laɲini na a bɛ sigi fɛn mun kan o dɔ ye kelenya nafa min bɛ ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ sigi o kan ani ni jamana saba jamanadenw donnen don ɲɔgɔn na taabolo ni tabiyaw la cogo min na CAN 2032 a ɲinini bɛ sigi o fɛnɛ kan ani ɲɛtaga jidilen ɲɛtaga min kuntagala ka jan farafina ballontan ma en tout cas o fana ɲɛtaga sɔrɔ ɲinini kama en tout cas min ye ni fédération président saba u kɔni u ye ni vision belebeleba in de kɛ en tout cas min ye CAN 2032 a ɲinini nɔfɛ ka ɲɛsin min ye CAF président ba ma n'o ye docteur Patrice Motsepe en tout cas Patrice Motsepe min Baba nin bina a tulo dayɛlɛnin kɔnɔ alors Motsepe yɛrɛ y'a kuma faamuya ka ɲɛ a y'a jate sɔrɔ min ye ni jamana saba Mali Burkina Niger ou président n'o ye politique sira ye ou ministre en charge des sports n'o ye politique sira ye ko nin côté ninnu ka taa fara fédération président quoi ko ils sont en phase donc il y a une harmonie entre le politique et le football donc o ye koba ye n'u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye hali n'u tɛ ɲagami ɲɔgɔn na Abou Tassouma o ye taamasiyɛn belebele kelen ye alors Abou AES jamana saba in Mali Burkina Niger u bɛ se ka CAN organisation sɔrɔ wa ɲininkali tomi bɛ yen Abou Tassouma n'i ye jate minɛ CAN co-organisation ni y'o ye Abou a ko ka ca dɛ a ka ca il faut 6 sites donc o kɔrɔ ye jamana saba in kelen kelen bɛ k'an ka terrain tangaran 2 di alors ni dun y'a jate minɛ Abou ni waati in na terrain kelen labɛnnen de bɛ Mali la min homologué don n'ala ko dɔnnen don diɲɛ ballontanbaw bɛ se ka k'a kan o ye
le stade du 26 mars Bamako ya terrain labeni kelen de be Burkina au stade du 4 août homologué terrain labeni yanama kelen de be Niger au stade Séni Kountché. Maintenant Mali be ka terrain flanan labeni ni koba be se ka kono au stade du stade Modibo Keita abu au bara toere mancha je crois que au be se ka kocha manke. Alors Burkina olu ka terrain dobe Bobo Dioulasso le stade Wobi de Bobo Dioulasso au fana innovation be se ka ko la ko la norme internationale là. Maintenant pour le Niger il faut la construction d'un nouveau stade. Abou est-ce que nous devons na boa hôtel ko kuma be fana be se ka yala il faut des hôtels de haut standing Abou Tasuma aywa baraba ko la de. Oui baba en tout cas projet de développement qu'on do jamana uma ni développement do abena sera bela jelen fait parce que Coupe d'Afrique la ben baba abete me sera chama fait ye don jigi woro ko fono hôtel ko baba obeyala sera ko beyala c'est très important aéroport ko beyala no panguru jigi kenawi en tout cas baba ni bela jelen de be do a okum ko na la o de kama ni jamana fon fembe Coupe d'Afrique des Nations à la benke ça dit développement sera chama ibo o de la jeka barako o konna la donc a ben beta courant ko bala jiko bala ça dit fon koni ko nyina maya man ko bala voilà justement télécommunication ko bala voilà ko kacha donc o de kama lielen do développement na o développement o sikilin do sira mun fait o sira bela jelen bela je ka barabaw sabata konna la en tout cas ni politique ko prendre no jamana nyamawe ni ministre en charge des sports ou prendre Abou Tasuma fédération koni ulu ka barake ka badon atoy sa ko ka ke kuyi benga ke ko ka songa kuma Abou Tchabe ko ka alors sikatola ama ora kum ko nala fédération malienne de football ale kon ko ni bara min damne lein ale kon be ni bara koni ni be ke bara damne la ale bulu donc ni Mali jamana nyamouka demain donc à famille fédération Toflaingano fédération burkinabé de football et fédération nigérienne de football maintenant ko bara mumbe talike dossier la bena dossier de candidature donc au bara sigi senga dona na tawla akaka dossier jolé dossier mi diri donné do dossier mi ni mo tenye wala ni wote sur la en même temps dossier mi ni vision c'est-à-dire sini nyasili no nyeda croix o be se ka ya a dossier ko na la chugumina albi ka kafu a maula son ka farafina bela jolon son ko ASC jamana sabay Mali Burkina Niger coupe se ka Coupe d'Afrique des Nations 2032 kalabe. Alors Abou Tasuma nimba ira fala ko jamana sabay la ben coup de balle ou kili ga jamana sabay Abou Tasuma le fait que hakla jigina kafu de ouverture de candidature ke aka compétition sabala CAN 2028, CAN 2020, oui, CAN 2028, CAN 2032 et CAN 2036. Alors, les compétitions sabaï, on dit appel à candidature ou kera. Maintenant, Abou, Mali, Burkina, Niger, qu'on est candidat 2032 kama. Nga ou drontere Abou Tasuma, jamana flafana candidat, nga ou co-organisation ou candidature individuel oui pour la CAN 2032 oui jamana jumen oui Sénégal Sénégal ali fanaye aka candidature do pour organiser la CAN 2032 oui en fait jamana organisation follow ko fait 1992 exactement 1992 allez à organiser la be fait ka flamani wa kele ni be fait ka ke OK notre Kaboui Libye fanaye candidat pour la CAN 2032 nous CAN 2032 Abou Libye, allez faire CAN organisé à la 1982. Ok. Alors, Abou, ni Djamana, Flafana est candidat, mais ça c'est des candidatures individuelles. C'est ça. Alors, Abou, Sénégal, quel gang a c'est qu'à AES Batiwa? Libye, quel gang a c'est qu'à AES Batiwa? En tout cas, mais nous faut déjà, Abou, il y a un côté là, Kafoute Kandi Touni pour des projets de développement. Kafoute Kandi. Il faut être prêt. Donc, en Djamana Saba, n'en sera qu'à prêt. Alors, Naya Douamisé, ni Djamana Nyama Yaki Abou Apmanakla, Sénégal, en Libye, ou nous Manaka Seka en battu. En Djamana Saba battu. Voilà. En Fangaka Bono lui. Donc, Ahmed Douamouke, à la CAN 2032 organisation, CAN Noya, AES Djamana Saba,
Mali, Burkina, Niger. Ça va être la grande fête. On tient à Kulumajiola, Nimbe dans Sigaka Don Kiwarla, Mila Bena, Kalase, Abalmake Abdoulaye Kantafe, Kanta Media, Ale Jasira Okan, Facebook, YouTube, TikTok. Ama ɲinɔ fɛ a ka abonné nin chaîne ninnu kelen kelen na aw minnu b'a la k'an lamɛn radio Keleya kan Moti a n'a lamɛnni na foli k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma ka ɲinɔ fɛ a ka radio lamɛnta a y'a wakili don Moti radio Keleya la ni Ala sɔnna ma kunnafoni wajulu bilasiraliw kɛlima dumanw aw n'o sɔrɔ ka bɔ Moti radio Keleya kan Ala ka don wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum. Nebini wasilame uye ukutlo dongalanga ina Kanta Media a lajɛbagaw a filɛbagaw a kanubagaw nin ye kunnafoni ka bɔ Kanta Media a ɲɛmɔgɔ soyɔrɔ la u k'u b'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan aw minnu bɛ yen k'aw ye Kanta Media kanu k'a ka baara kɛcogo kanu k'a ka baara kɛcogoya ka kɛ o fɛ Kanta Media ko k'a b'a da aw tulo kan nisɔndiyalen k'a fɔ ko min y'a ka baara ye olu bɛ se ka yiriwa cogo min na aw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ ka taa fɛ cogo min na a bɛ se ka kunnafoni d'aw ma kunnafoni balolen don aw ka diinɛ aw bɛ se k'o faamu Kanta Media fɛ cogo min na Kanta Media ko a b'a da aw tulo kan walasa o baara in ka se ka kɛ aw nimisi ka wasa Kanta Media fana nimisi ka wasa k'u mago bɛ minɛn dɔw la minɛn ninnu bɛ tali kɛ i n'a fɔ kameraw walasa aw bɛ se ka ja ɲumanw sɔrɔ cogo min na kamera piyew a fɔ o ma ko terepiye fo ka taa se ordinateur ma Kanta Media ka baara olu bɛ se ka yiriwa cogo min na Kanta Media a ko ni mɔgɔ min fɛ ka dɛmɛ ni minɛn ninnu dɔ ye k'a san ka d'u ma fi sabilila Alahu Taala jati kama walasa Kanta Media diinɛ sira kan Kanta Media kunnafoni sira kan aw bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min na Kanta Media fana bɛ se ka wasa ni a ka baara ye cogo min na nɛgɛjuru siraw aw bɛ se ka olu wele 69 33 57 06 walima Orange 79 02 77 13 Kanta Media a ɲɛmɔgɔso a ko ale dalen b'aw ka faamuyali ko ɲuman na wa aw bɛna se ka dɛmɛ kɛ walasa Kanta Media aw bɛ se ka aw kunnafoni ka diinɛ ɲuman ka se k'o fɔ aw ye cogo min na Alahu Taala k'an bɛn sababa ma wassalam. Nebini wasilame uye ukutlo dongalanga ina